Lamin ambaden tebe shirfla la jaba malikono maliko ka amba fo ka wale mando sanga ani wati bela jele na uka nyama dalila aw munumbe ni juma kutuba je mukante fo ko o ko fe amed go ke ana bela jele ka yina Allah subhanahu wa ta'ala fa aw la yina ta ala ka bela jele sabati amma wala donya ka fo bi juma kutuba je mukan konna na ambi bamako kinami mewele ko gwana misri bala ni o ya misri foloy mi almambaye an karamogo Sheikh Imam Jibril Jara wiyan bismillah uka misri bayin konna na kan tare kamina misri wele la fokata se imam ga kutuba ma ninga tabla juma joko fla selila mi soralo la anga je anga nyima daw fe ala fama in fe ka bɔ sitana dangato in tɔrɔma sitana min ni bankɛra ale la ka sabu kɛ a ka yɛrɛbonya ye sitana min kɛra an fa hadama ani an ba hawaw jugu ye sitana min kɛra jahanama farala kɛru fɛn ye ya rabbi ala ka ne ni aw kisi k'an tanga ka bɔ sitana dangato in tɔrɔma n'an bɔra an b'an sinsin setigi ala tɔgɔ barikama ye ala min n'ale de ko bɛɛ daminɛ wa ale de bɛ ko bɛɛ laban ale de ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye wa lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don ka kisi ni nɛɛma caman ɲini o ala fama in fɛ a k'o kɛ an kuntigiba mamadu kan sallallahu ta'ala alaihi wasallam ana so dungo sanu ana ka sahaba ɲumanw sahaba minnu n'olu ma janfa ani maa ma sɔnna ka nɔfɛ tugun n'a ka baara ɲuman don ya rabbi ala ka ne ni aw yo la n b'a dɔn k'aw fo ni silamɛya foli ni kelenya foli ye n'o de ala ka kisi ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen kan an bɛ segin ka ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ala min sɔnna ka bi jumaba ni yira ne ni aw la n'o de bɛnna lasiri fɔlɔ ale juma laban ma ni suraka ko a ma arabiul akir masa min ye o yira an na o ɲɔgɔn caman bɛ ale bolo ala ko yira ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen na an ka silamɛ minnu fatura an bɛ dubabu kɛ u ye ala ka yafu ma ala k'u kaburu nɔrɔ an ka banabatɔw i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ masa min ye Seydina Ayuba ka bana kɛnɛya bana bɛ maa o maa na ala ka an n'u kɛnɛya ɔ minnu yɛrɛ kɛ kɛnɛ u ka kɛnɛya ala k'o jidi ɔ an bɛ foli kɛ an ka jamanaba in an faso Maliba in an bɛ foli kɛ a denw na u ye sabali min kɛ nin waati in kɔnɔ nin waati gɛlɛn in kɔnɔ an bɛ u fo o la gɛlɛya waati ka sabali a kɔnɔ a ma nɔgɔn o kuma jamanadenw bɛ ka sabali min kɛ nin gɛlɛya waati in na an b'u fo k'a fɔ halisa u kɛ dɔ fara sabali in kan an ka jamanaba yɛrɛ n'o ye an faso Mali nin ye Mali an y'a kalifa setigi ala ma masa min tɛ jɔn ka kalimafɛn tiɲɛ Mali ala k'a kɔlɔsi ala kɛ basigi don an ka Maliba in kɔnɔ ala k'an kanu don ɲɔgɔn na fitinɛba in ala k'a bɔ an ka Maliba in kɔnɔ ala ka an kɛ ka ɲɔgɔn faamuya ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasulu mbade mun nana bi kutubala de ala kumakan kuranɛ kɔnɔ ala ko wal asri
ko ale ala y'i kali waati la waati e ka waati ani ne ka waati ani u ka waati mbade waati fɛnba don waati de kɛ bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan mbade an kana kulon kɛ waati la mɔgɔ de bɛ arijinɛ sɔrɔ waati kɔnɔna na wa i bɛ jahanama sɔrɔ ala k'an kisi o ma waati kɔnɔna la mbade waati ye fɛnba dɛ an kana kulon kɛ waati la waati wallahi aw ka dɔn an bɛɛ n'a ɲininka an kelen kelen an ye waati min kɛ dugukolo nin ko kan an bɛɛ n'a ɲininka a la i ye min kɛ kɛnɛya la i ye min kɛ bana la i ye min kɛ denmisɛnniya la i ye min kɛ maakɔrɔba la yala i y'a kɛ ka mun de kɛ wallahi an kelen kelen an bɛɛ n'a ɲininka an ka waati la o de la waati ka bon fɛn bɛɛ badenw an kana to waati kɛ pɛridi an bolo an kana to waati kɛ pɛridi an bolo i bɛ denmisɛn la tuma min i ka kɛnɛ tuma min i janto ala ko la i kɛ ala ko caman kɛ i kɛ ɲumanya caman kɛ i ka waati kɔnɔ i ka denmisɛnniya kɔnɔ ɔ i ka dɔn n'i dɛsɛra n'i kɔrɔla walima ni bana y'i sɔrɔ ne y'a sɔrɔ misaliyala e t'i da fiyewu n'i ma arakan fila ɲɔgɔn seli parce que silamɛya a tɛ doni fosi da mɔgɔ kun i tɛ se min kɔrɔ fitinini duminen o de kɛdi ala ye ka tɛmɛ belebeleba duminbali kan donc n'a fɔra sisan e bi arakan 100 seli su dɔw la mais i bɛ se ka kalo kelen kɛ i t'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ o de man di ala ye min kɛdi ala ye i bɛ arakan fila fila min seli dɛ nanfila seli la k'o dumi ka to o ka fɔ k'i sa o la n'i dɛsɛra walima ni bana y'i sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ wallahi ala bi a sɛbɛn i nɔ la ko i bɛ nanfila in seli a baraji dafalen bɛ d'i ma o de ye ala ni a ka jɔnw cɛ ni anw y'i bila baara la n'i ye baara jɔ an fana an t'i sara dɛ nka ni ala ye ni an ye min kɛ ala jati kama an kɛnɛma ni dɛsɛ de y'an sɔrɔ bana y'an sɔrɔ walima kɔrɔ y'an bala la ala b'a sɛbɛn an nɔ la bari ala ka ɲi dɛ o tuma an ka waati kɔlɔsi waati de ka bon fɛn bɛɛ ye a ko cogo di ko hadamadenw k'a bɛɛ lajɛlen bɔnɛlen don e k'an bɛɛ bɔnɛ ni ala tun danna a tun bɛ kɛ baara ye dɛ nka a ma dan ye dɛ a ko cogo di ko fo n'a kɛra dɛ aw minnu leminiyalen don ka tila ka baara ɲuman kɛ e leminiya dama o t'a ɲa k'i fɛ i kɛ tila de ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman an badenw ala bɛ se kuma la dɛ wallahi n'a ko n ko dɛnɛn don yɔgɔyɔgɔ si t'a la n'a tun ko ka leminiya ka baara kɛ jɛnɛya baara dɔ ye sunyali ye baara dɔ ye maafa ye baara dɔ ye mais là ko baara ɲuman ko baara ɲuman de bɛ arijinɛ de sɔrɔ i ma ye seli yɛrɛ la ala ko de seli la wa akimu solata ina solata tanha anil fahsha'i wal munkar ko a ye seli jɔ ala ma fɔ a seli dɛ k'a ye seli jɔ k'a kɔrɔ ko seli k'a de bɛ kɛ sababu ye ka aw bɔ a ka wale jugu la hali kɔnko ko n'a ye seli jɔ k'a bɛ a bɔ nin bɛɛ lajɛlen na wa n'a fɔra a ye fɛn fɛn jɔ baara de nana ye o de la jɔli baara de bɛ yen o tuma ko fo ka baara ɲuman de kɛ lemina dama t'a yɛrɛ ko fɔ i kɛ baara ɲuman kɛ baara ɲuman Allahu akbar i ma ye silamɛya don ka bɛɛ y'a layidu 6 a laban ko ni kira Muhamadu y'an bila baara ɲuman min na ko an b'a kɛ n y'o de fɔ sa jɛnɛya baara dɔ ye sunyali ye baara dɔ ye o de baara kɛ jugu ka tɛmɛ hali silamɛya baara kan bilahi son bi sɛgɛn min kɛ jɛnɛyakɛla bi sɛgɛn min kɛ
jabalizugukɛla bɛ sɛgɛn min kɛ a bɛ dogodogoni dogo min kɛ o kɛ jugu ka tɛmɛ ala ko kan n ko n'i kɛra silamɛ n'i kɛra mumini ye n k'i lafiyara de bilahi i lafiyara de mais ni e ma silamɛya nin faamu i b'i sɛgɛn k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka sɛgɛn de bi kan maa ka sɛgɛn t'i kan o de la baara ɲuman an filɛ o baara ɲuman dɔ de la nin aw n'ule k'a fara ɲɔgɔn kan ala tɔgɔla a ka so kɔnɔ o ye baara ɲumanba de ye mais nin sanga na k'i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ dabalijugukɛ la o ka di ala ye wa nin sanga na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ jɛnɛya la nin sanga na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ maa fa la yɔrɔ o tɛ baara ɲuman ye dɛ baara ɲuman ala mago de bɛ baara ɲuman na badenw ko dama t'a ɲɛ koyi ka lemina ka baara ɲuman kɛ ko dama t'a ɲɛ dɛ ko fɛnw a kɛ ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ ye tiɲɛ la ilaha illallah muhammadan rasulullah n badenw tiɲɛ ye ala de ye wallahi ni tiɲɛ fɔra ka ala ta fɔ a bɛ nɔ bila dusukun na nka tiɲɛ de bɛ laban dɛ mais mun bɛ an bali ka tiɲɛ fɔ mun bɛ mɔgɔ bali ka tiɲɛ fɔ ne ka faamu na fɛn fila siran ani nata wa cɛ tɛ siran dɛ wallahi cɛ tɛ siran cɛ b'i fa i tɛ siran ala ta min ye i b'a fɔ wulibali la donc n badenw k'an kɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye i terikɛ e ni a de tun bɛ maalankurunya la ɲɔgɔn fɛ mais ɲɛnba la e tuubira ka kɛ silamɛ ɲuman ye halisa terikɛ nin ma sɔn ka tuubi i b'a fɔ a ɲɛna terikɛ i sabali i ɲɛ bɛ ne la ne tun ka jugu ka tɛmɛ e kan nka ne yɛlɛmɛla dɛ i yɛrɛ kɛ sabali i kɛ suɲɛli in dabila son wallahi n'i ma dabila fɛntigi b'i fa walima n'i sara k'i to a la i bɛ taa jahanama kɔnɔ k'an kɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ fɔ a tɛ teriya sa dɛ wa nin ye wajibi bɛɛ de kan ka tiɲɛ fɔ i balimakɛ ye ka tiɲɛ fɔ i terikɛ ye ka tiɲɛ fɔ alimami i ka misiri kɔnɔ mɔgɔw ye ala ta mais mun bɛ ka alimamu bali bi ka tiɲɛ fɔ mun bɛ k'u bali bi ka tiɲɛ fɔ nin fɛn fila nata siran baro tiɲɛ a ye to an ka fɔ dɛ o tuma ko fɔ a ka sɔrɔ an bi ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ ye wa a ma ban dɛ ko fɔ ka sɔrɔ fɛnɛ an bi ɲɔgɔn yamaruya ni sabali ye n badenw ka sabali ka seli ka sabali ka sun ka sabali ka jɛgɛ bɔ ka sabali ka hiji nin bɛɛ ye sabali ye mais sabali min kɛ bon n'o bɛɛ ye o de ye ka sabali ka i ni kɛlɛ ka bɔ a dingɔko jugumanw na ka i ni kɛlɛ ka bɔ a dingɔko jugumanw na o de sabali ka bon sabali bɛɛ ye parce que jadi de tɛ yen bilen min bɛ tɛmɛ o de kan ni dingɔko jugumanw ka a kɛlɛ ka a bɔ a la o de ye jadi ye bi jadi si tɛ yen bi ni o tɛ jɛnɛya dabilali suɲɛli dabilali maafa dabilali jabalijugukɛ dabilali namara dabilali ka i tilen i ni musow cɛ ka i tilen i ni baarakɛɲɔgɔn cɛ sabali bari sabali ye fɛnba ye a ka gɛlɛn nka fɛnba don ni mɔgɔ min sabalila wallahi sabali i bɛ a nafa sɔrɔ dɛ o tuma ala ka sabali d'an ma ala ka sabali d'an ma alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an ye dakuruɲa fila barodasigi kɛ ni alimami ye min sɔrɔla o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛbɛsiri fila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'aw fo ko kura k'aw waleɲuman dɔn kɔrɔfɔ daminɛ na an y'a jira aw la k'a fɔ an bi bamako kina min bɛ wele ko guana misiriba la min alimamiba ye an karamɔgɔ ye sheikh imam jibril jara u y'an bisimila u ka misiriba in kɔnɔna na
misiri wele kɔfɛ ani juma kutuba kɔfɛ ani juma jɔko fila selilen kɔfɛ an bɛna dakurunya fila ɲininkali tɛnku an ka alimami na. Imam salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Alimami an bɛ fɛ k'a dɔn i tɔgɔ ni jamu ani ka bɔ min ani sigiyɔrɔ bɛn bɛ yɔrɔ jumɛn ma bi Bamakɔ. Inshallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamun ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Alhamdulillah, o kɔfɛ n bi fɔlɔ ka aw fo k'aw barikada ka waleɲuman dɔn a ka nin wuli ka jɔ la ka wuli ka anw sɛgɛrɛ bi Gwana yan nɔ ka na an ka kumakanw ta an bi aw fo o la ka duwawu k'aw ye tele in yarabi Ala ka barika don a la. Tele yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ne ye Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara an bi duwawu k'a ka duwawu ɲɛnafɛ sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'o di an ma Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasulillah. O bɔlen kɔfɛ i ka ɲininkali jaabi yala ne yɛrɛ bi bɔ min ayiwa ne tɔgɔ Jibiri Jara n bi bɔ Gwana yan anw mɔkɛw olu bangena yan wa anw faw olu bangena yan wa anw yɛrɛ bangena yan a bɛ se ka kɛ an bɛnbakɛw olu bɔra Bɛlɛdugu ka na yan n'o tɛ anw mɔkɛw bangena yan wa anw yɛrɛ bangena Gwana yan an faw bangena yan wala n bɛ min fɔ dakuruɲɛ kelen na o de o ye. Imam o faamuyara maa ti ka alimami ye ni kalan tɛ Imam an bɛ fɛ k'a dɔn i ka kalan tɛmɛna sira jumɛnw fɛ bulon kɔnɔ kalan walima madarasa Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan ani an bɛ fɛ k'a dɔn i karamɔgɔlakaw jɔnw ni jɔnw de don minnu ye walanda k'i kun. Ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka barikada i y'o ɲininkali min kɛ sisan ne ka kalan fɔlɔ bolila ayiwa madarasa kan ne fa ye n don madarasa la depuis san 1980 ne fa ye n don madarasa la quartier Mali la mais karamɔgɔ kana tɔgɔ tɛ kɔnɔ parce que o waati y'a sɔrɔ ne si yɛrɛ bɛ san 9 a cayalen san 10 bon karamɔgɔ y'a tɔgɔ tɛ n kɔnɔ n ka kalan daminɛna o madarasa in na mais tiɲɛ yɛrɛ la ma tɛmɛ san 2 kan ye ayiwa madarasa nin a ma se ka taa ɲɛfɛ ka sabu kɛ darula dɔw ye o de la sisan an bɔra o madarasa la komi ne fa yɛrɛ alimami tun don an bɔra yen ayiwa ne yɛrɛ nana n ka kalan tɔ kɛ n fa senkɔrɔ duguma kalan an ye kuranɛ an sera fɔ kuranɛ kilancɛ la n fa fɛ kalan na o waati ninnu kɛra 2000 ani yani 1000 ani 900 ani 82 wala 1982 waati o kɛra o waati ninnu de la fo kana se l'an 2000 ma l'an 2000 mais l'an 2000 y'a sɔrɔ anw ye kalan in jɔ ka sabu kɛ ko fɛnɛ caya ye o y'a sɔrɔ an ye kalan in jɔ kaban mais l'an 2000 ayiwa an karamɔgɔ Solomani Kante Lajinɛ ale ka kalanden fɔlɔfɔlɔ dɔ nana Gana yan l'an 2000 a nana k'a b'a fɛ ka na ko kalan ganakaw ye an mɔgɔ 30 an farala ɲɔgɔn kan ni misiri kelen kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ misiri nin ye bɔgɔ misirinin ye an filɛ a jɔyɔrɔ yɛrɛ de la nin ye an ye o ko kalan daminɛ l'an 2000 n'o ye 2000 san ye fo kana se ayiwa waati min ye Ala diya. Imam o kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn i ka alimamiya a nana sira jumɛn fɛ hali n'a y'a sɔrɔ i da sera a ma k'a fɔ ko i fa tun ye alimami ye i ka alimamiya tiɲɛ de wa walima sigiyɔrɔ de y'a s'i ma. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka barikada ne bɛ se k'a fɔ Usaz ne ka alimamiya fɛn fila o fɔlɔ jumɛn dugulenya o filanan jumɛn danaya komi imamiya yɛrɛ tiɲɛ danaya kɔ n'i ye imamiya sariti yɛrɛ lajɛ danaya b'a la o tuma o de ye ne kɛ imami ye tuma min na ni misiri dɔ min filɛ n'o jɔra u y'o tile ta dugutigi a n'a ka cɛkɔrɔba ni kɔnsew u y'o misiri tile ta k'u b'a di alimami ma o y'a sɔrɔ an bɛ bɔgɔsoni de kɔnɔ an bɛ seli kɔnɔ ko kuma ko an kana seli misiri kura la mais ko dugu mɔgɔw ye mɔgɔ damadɔ ta k'o fara alimami kan alimami kɛ olu kala alimamiya la n'a tɛ yen
olu kɛ misiri seli ne bɛ o la i y'a faamuya ne bɛ o la ne yɛrɛ tun dara yanni Madu Kɔnɛ o tun dara alimami dɔ in kan ka ne da Madu Kɔnɛ kan donc alimamiya nana cogo in na sisan o fatura o alimamu fatulen sisan min dara ale kan n'o ye Madu Kɔnɛ o nana kɛ alimami ye ka sɔrɔ ka ne da o kan Madu Kɔnɛ fɛnɛ ale fatura ale fatulen sisan o tuma ne sɔrɔla ka kɛ alimami ye alimamiya nana cogo min na o de ye nin ye o de ye Ala sigi sago. Imam o faamuyara o kɔfɛ an bɛna misiri la an bɛ fɛ ka dɔn misiri in sigida ka misiri jɔlen don walima ONG dɔ ka misiri walima mɔgɔ kelen ka jɔlen ani an bɛ fɛ ka dɔn an ɲɛ b'a la misiri in bɛ chantier la aw mago bɛ dɛmɛ na ka ɲɛsin misiri ma. Inshallah an bɛ Ala fo ka barikada misiri in i n'a fɔ n da tula la dɔɔni kutuba la misiri nin ye anw yɛrɛ ka misiri jɔlen de ye dɛmɛw b'a la nka an y'a daminɛ ni an yɛrɛ fanga de ye tuma min na ni dɔw nana an nɛgɛn k'a fɔ k'u bɛna misiri jɔ an ye ka tila k'an janfa an sɔrɔla o la alimami dɔ min tɛmɛna n'o Madu Kɔnɛ a ka kutuba la a ko maa o maa bɛ seli misiri in na bɛɛ kɛ 2000 sara u ye misiri denmaso min ta an tɛ fosi b'a la an b'a jɔ an bɛ an kɛ a kan an kɛ Ala kɔnɔ o la mɔgɔ caman ye 2000 sara ne yɛrɛ de tun ye a sɛbɛnnikɛla ye mɔgɔ caman ye 2000 sara hali b'a a lisi bɛ n bolo ye an ye 2000 in sisan an ye an kɛ misiri in kan ni o 2000 in de ye Ala y'a dɔn an b'an sɛbɛ la Ala fɛnɛ a ka dɛmɛ u bolo don a la fan bɛɛ fɛ minnu ye muso kelen yɛrɛ bɛ yen o ye 10,000,000 de di an ma muso kelen o de la n ye n balakaw fo kutuba la muso kelen bɛ o 10,000,000 de di an ma o tuma maa min ye 5,000,000 di mun ye 6,000,000 di 7,000,000 o de ka ca mais a bɛɛ ka fɔra Ala y'a ye tuma min na an b'an sɛbɛ la parce que Ala tɛ maa si dɛmɛ fɔ i k'i yɛrɛ dɛmɛ o tuma misiri in mɔgɔ ka jɔlen tɛ anw yɛrɛ ka jɔlen de don n bɛ se ka min f'i ye a la o ye o de ye Ala sigi sago. Ayiwa sisan i yɛrɛ bɛ ɲɛ bɛ misiri in na lako kɔni caman bɛ an na misiri a ma ban alihamudulila an kɔni an bɛ se ka seli a kɔnɔ tan nka a ma ban misiri in a mago bɛ a laban cogo ɲuman na i n'a fɔ pɛntiri o ni escalier nɛgɛ ninnu olu si ma k'a la wa misiri yɛrɛ fana mago bɛ ka mɔriku yɛrɛ jɔ misiri in na an mago b'o la ani kɔribiyali n'o suta mɔbili an mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen na c'est à dire an mago bɛ kumaba mun na o ye ninnu ye o ko n'o tɛ misiri mago bɛ fɛn caman na mais k'a tɔ laban ani mɔriku ani suta mɔbili an mago de b'u la sisan wala o de Ala sigi sago. Imam o kɔfɛ an bɛ fɛ ka dɔn misiri in programme dɔ b'a bolo misiri in na yan seli kɔfɛ wajuli walima musokɔrɔba kalan walima cɛkɔrɔba kalan o n'a ɲɔgɔnna programme wɛrɛw b'a bolo seli kɔfɛ. Alhamdulillah rabbil alamin musow yɛrɛ dama olu bɛna ɲɔgɔn kalan yan waati dɔ la de waati ni a bɔra an kɔnɔ nin waati in na o bɔlen kɔfɛ an yɛrɛ tafsiri b'an bolo misiri in na yan o bɛ kɛ su fila araba ani tarata ani araba tafsiri b'an bolo misiri kɔnɔ yan o ye ni an ye fitiri seli an bɛ tafsiri kɛ yanni ka se safo ma o ye tarata ani araba ye o bɛ yan nɔ wajulu fɛnɛ sigilen bɛ yan wajulukɛlaw filɛ nin fitiri selilen ka taa bila safo la wajulu bɛ kɛ misiri in na yan o ye kuma bɛɛ waati kɔni t'o la o kuma bɛɛ wala an bɛ se ka min fɔ o y'o de ye. Imam tɛ labaara ye waati la ko ye kuma kuncɛ kuma ani dugawu. Ayiwa kuma kuncɛ kuma ani dugawu o de ye ka aw fo vraiment aw nana nin min na nin ye fɛnba de ye ka sabu kɛ ka i silamɛ ɲɔgɔn ɲini k'u yɔrɔ dɔn ayiwa k'a fɔ k'i bɛna u kumakan ta k'a bila diɲɛ fɛ diɲɛ de bɛ nin lamɛn a bɛ se ka kɛ sababu ɲumanba dɔ ye anw yɛrɛ ma o sɔrɔla aw de fɛ o tuma nin ye fɛn min ye nin ye sarakati ye sarakati min ye sarakati jariya de ye sarakati min tɛ kɔtigɛ parce que ni anw ye dɛmɛ sɔrɔ sisan aw sababu de y'a kɛ o tuma vraiment n bɛ aw fo k'aw barikada telesirifila a lamɛnbaa bɛɛ a n'a baarakɛla bɛɛ an b'aw bɛɛ fo ka teletigi yɛrɛ n'o y'an karamɔgɔba ye Seyidi Serifu Usumani Mariam Hayidara k'a yɛrɛ fo
sen kana laban ɲuman ala k'o di ana ka denbaya ma ala kana kisi ala kana taga jamana ye ala ka basigi do a kɔnɔ jamana ye ala ka kisi an ka surasiw ala k'u se ala ka se d'u ma ala kɛra bonya kama salli ala rasulillah wassalamu alaikum alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv shiri fila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔ kan ni tun y'an ye gwana misiri bala ni o y'a misiri fɔlɔ ye min alimanba ye an karamɔgɔ ye sheikh imam jibril jara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka misirilama bɛɛ lajɛlen fo ka taa se misiri commission maa bɛɛ lajɛlen ma ka deli Ala subhanahu wa taala fɛ laɲini min bɛ u ni ana ala ka o laɲiniw sabati alimamu bɔra ka dugawu min don sisan an faso maliba ye ala ka dugawu in jaabi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fa n'an karamɔgɔ ye alil maqam aseyidi sherif usman madan haidara sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma an b'a fɔ ala ka juma wɛrɛ yira an na wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum